I tɛ Mamadu fɛ, ne tɛ fɛ diɲɛ na Mamadu. Ala kira bangena. Abudulayi de kira bangena. A bangena. An ba Aminata de kira bangena Muhamadu. Ala kira bangena. Minnu bɛ kira fɛ, a tanu filɛ. A bangena. Makankalu denkɛ kira bangena. Ala kira bangena. Madinakaw de. أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden TV Sirifila lajɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika, Ala k'o jidi an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Shahru rabil awali, dɔnba kalo, mawulidi nabawi, alakiraba ka bangeni hukumu kɔnɔna na, TV Sirifila ye nin waati suganti k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a boloda an ka baro kɛ ni an ka dunanbaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diinɛ jɛturaw minnu nana ka bɔ diɲɛ fan 14 ka na an karamɔgɔ fɛ mawuludu la Mali, Bamakɔ, Bankoni, Jɛgɛnɛbugu, walima i k'a fɔ ko don ɲuman na, inshallah. O hukumu kɔnɔ, bi an ye wele bila an karamɔgɔ ma ani an ka seko dɔ ma min jamiyatu ansardini kɔnɔ, mɔgɔ dogolen tɛ, wajulukɛla don, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana kan, Kɔrɔkɔ marabolo kɔnɔna na, dugula min n'a bɛ wele ko Jara village. O tɛ mɔgɔ wɛrɛ, Yahaya Sangare. Ustaz, salamu alaikum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mawuluduba in donna an kan hɛrɛ la. A ka di an ye i k'i ka nisɔndiya n'i ka foli bila mawulududenw na ani mawuludukɛla bɛɛ lajɛlen na yanni an ka don walanda. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin. N bɛ fɔlɔ ka Alahu taala tando, ka Alahu taala barika la. An sinsinni kɔfɛ ni Alahu taala o tɔgɔ barikama ye, n'an sɔlen kɔfɛ kiraw ka sɔn hɛrɛma kan, Muhamadu Abudulayi sallallahu alaihi wa sallam. Ya rabbi, Ala ka nafa n'a hɔrɔma ye. Ayiwa, an b'an badenw bɛɛ lajɛlen fo, surtout an bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na. Kabi n'an bɛ nana, o y'an kunbɛn ni hɛrɛ ni bonya ye. O de ye lonanw labɛncogo dɔ bɛ yen, o bɛ dugu ja lonan ye, mais kunbɛcogo dɔ fana bɛ yen, o bɛ dunan ka dunanya bonya a bolo ka yɔrɔ lɔgɔ bɔ a la. An depuis an bɛ nana, bonya ni karama bɛɛ lajɛlen, o y'an bonya o la. Ani maden minnu bɔra yɔrɔ gbɛrɛw la ka na, tiɲɛna, n'i sera yan, hali ni hami dɔ b'i la, mawudu yɛrɛ yiri n'a ɲɛnagbɛli yɛrɛ kama, o bɛ hami bɔ adamaden na. O mawudu yɛrɛ nafa belebeleba dɔ yɛrɛ ye fɔlɔ, k'a sɔrɔ nafa tɔ minnu bɛ yen, minnu tɛ kelen ye. I sera yan, gbɛrɛ o gbɛrɛ bɛ yen, i bɛ ɲinɛ bɛɛ lajɛlen kɔ, tellement que i yɛrɛ b'a ye mɔgɔw nisɔn ka di ɲɔgɔn ye, kɛlɛ tɛ yen, jamaba n'a cɛya fɔɲɔgɔn tɛ yen, nɛni tɛ yen, foyi foyi tɛ yen. An bɛ silamɛw fo o la. An b'a lɔn o la, an karamɔgɔ ye min fɔ, inshallah, o y'o lamɛn fana, baara bɛ ka kɛ n'o ye. Karamɔgɔ ko mɔgɔw ka bɛn le sabati ka kɛ, an ka diya ɲɔgɔn ye, an ka hasidiya bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. N'i bɛ yan, i b'o taamasiyɛn ye. An bɛ badenw bɛɛ lajɛlen fo o yɔrɔ la k'u danse. U nana hɛrɛ la, Ala ka bɛɛ kɔsegin hɛrɛ la. Minnu yɛrɛ fana bɛ yan, an b'a ɲini Alahu taala fɛ ka hɛrɛ k'an n'u ye. Yarabi, Ala k'o le k'an ye, Ala ko kira n'a so kosɔn, salala Muhammad. Alhamdulillah, Ustaz, ni an bɔra yen, Mali jamana, an bɛ yɔrɔ min na bi, ni hakili wuli tɛ fila ye, k'a dɔn k'a fɔ kelen ye an sɔrɔ. O kama an bɛ a ɲini aw fɛ, silamɛya bɛ mun fɔ silamɛw ka basigi, silamɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ hakililatigɛlen ye cogo min ka bɔ siran tɔɔrɔ ma, ka kisi ka bɔ i ɲɔgɔnna wɛrɛ ka fagali, ka bɔ i ɲɔgɔnna wɛrɛ ka degun tɔɔrɔ ma, silamɛya bɛ mun fɔ silamɛ ye, a kan ka comportement jumɛnw ta, ka jogo jumɛnw ta, ka taasira jumɛnw ta walasa a ka jamana bɛ se ka basigi, a ka sigida bɛ se ka basigi, ka kisi ka bɔ fagali ani jawuli tɔɔrɔ ma? An bɛ Ala le tando. I bɛna kuma min na nin, tuma dɔ la an b'a fɔ a ka nɔgɔ i n'a fɔ a ka gbɛrɛ cogo min na, parce que jamana nin bɛ cogo min na bi, ni y'an yɛrɛ ɲininka dɔrɔn, an b'a fɔ peut-être ɲɔgɔn faamubaliya de bɛ yen hali bi. Sinon bɛɛ ka ŋaniya ye kelen ye, mais tuma dɔ la ɲɔgɔn faamubaliya de bɛ yen. Tuma dɔ la bɛɛ b'a ka baara la, baara nin ka se ka ɲɛ cogo min na, mais tuma dɔ la e bɛ sira dɔ ta, e hakili la k'o b'a ɲɛ, nin fana bɛ sira dɔ ta k'o b'a ɲɛ, k'a sɔrɔ aw bɛɛ laɲini ye ɲɛli ye. Tuma dɔ la e ka sira ɲuman na bɛ taa tiɲɛ e bolo. Sinon Mali yɛrɛ la bi, an bɛ Ala tando. Mali yɛrɛ la bi, jamana fɛn fɛn bɛ yen bi, anw fɛn fɛn bɛ kɔfɛ, an bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Mali yɛrɛ fɛ bi, sabu Ala ye anw ye Ivoiriyɛnw ye, mais Ala ye fɛn dɔ kɛ Mali ye, a ye anw jɛn o la. Ala ye fɛn dɔ kɛ Mali ye, a ye anw Ivoiriyɛnw yɛrɛ jɛn o la, a ye jamana caman fana jɛn o la. Mais tuma dɔ la, fɛn min yɛrɛ bɛ ni mɔgɔ yɛrɛ bolo, i yɛrɛ ka hɛrɛ ye, i t'a dɔn. I n'a fɔ cɛkɔrɔba b'a fɔ cogo min na, adamaden k'i to denmisɛnninya la, i tɛ denmisɛnninya jalɔ fo n'i kɛra maakɔrɔba ye. Bon, i tɛ kɛnɛya diya lɔn fo n'i banala, i tɛ sɔrɔ diya lɔn fana fo ni gbɛrɛya nana. O kɔrɔ ɲɛnamaya fana bɛ, i tɛ ɲɛnamaya diya lɔn fo ni saya nana fana. Donc o la, silamɛw, an bɛ min yira maliyɛnw yɛrɛ la, hɛrɛ dɔ kɛlen olu yɛrɛ ye, u t'u dɔn. O maliyɛnw, an yɛrɛ bɛ ka ɲɛbɔ olu fɛ bi. Mun kosɔn Ala yɛrɛ ma anw kɛ maliyɛn dɔ ye? Ka da mun kan? Ala ye jamana tɔw jɛ fɛn caman na, a y'o di Mali ma, n'o ye basigi dɔ. Ala ye basigi dɔ di Mali ma. Mais n bɛ min fɔ dɔrɔn, o le ye juguya tɛ, faamubaliya le dɔrɔn, a ma faamu. Ni faamu kɛla, Mali ka tɔɔrɔ nin bi, n kalila Ala la, Ala bɛ sɔn k'a wuri komi jisuma ta ka di an b'a min yɔrɔnin kelen ni maliyɛn ye ɲɔgɔn faamu. Ka da mun kan? Ala ye fɛnba min d'u ma, belebele caman bɔra Mali la kunun fɔ bi. I bɛ Mali dugu kelen, dugu fila, n'i ma kutubu dɔ ko mɛn, ka maaba dɔ ko mɛn, a ka a yɔrɔ ka dɔgɔ Mali jamana kan. I bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ye mɔgɔba dɔ d'u ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, Ala sɔnna bi, an bɛ tile min yɛrɛ la bi, tidaniya boro kan, i n'a fɔ ansaruya boro kan, i n'a fɔ tagabolo kuraw caman na, sɛkubaw bɛ yen bi minnu kumani Ala fɛ, Ala bɛ sɔn olu dama damaw bɛ yen bi. A ka tila ka na an karamɔgɔ Sɛki Sɛrifu Usumani Madani Hayidara k'o ɲɔgɔnna di jamana o jamana ma. Bon, an mun bɛ kɔfɛ, a bɛ ka anw kɔrɔnɔba, nin bɛ se ka kɛ cogo di? Mais Ala ko k'ale ko muminu, ale tɛ muminu to yen dɛ, fo k'a lajarabi ka tiɲɛtigi ni nkalontigi lɔ ka bɔ ɲɔgɔn na. Ala y'o fɔ k'a tɛ muminu to yen fo k'aw lajarabi ka tiɲɛtigi ni nkalontigi lɔ ɲɔgɔn na. Faamubaliya nin fana, an b'a ye Ala ka jarabi dɔ don fɔlɔ sani a ka faamu, sani a ka faamu. Sɔn n'a faamuna bi bɛɛ, Ala bɛ sɔn min dogonin bɛ, o bɛ bange. Hakili tɛmɛ bɛ min kan, hakili bɛ kɔsegin k'o minɛ. Sɔn ni maliyɛnw ye karamɔgɔ faamu bi, pardon, n kalila Ala la, semaine kelen ko nin bɛ nɔgɔya, semaine kelen a bɛ nɔgɔya. Mais nin bɛɛ ye Ala ka latigɛ dɔ le kɔnɔ. Ala ta fɛ ko nɔgɔya don ma se, faamuya nin fana tɛna se ka na. Mais n'a nɔgɔya don sera, faamuya bɛ na kɛ. Parce que i ye Bamakɔ filɛ bi, an tɛ Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔ bi, n'i donna a kɔnɔ, n m'a fɔ jama tɛ ka kɔrɔ, mais e yɛrɛ bɛ fɛn dɔ ye Bamakɔ bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Bankɔni yɛrɛ la, i bɛ fɛn dɔ faamu i yɛrɛ ye. Ala sɔnna ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen min kama, Ala ko de k'ale ye wa inna arsalnaka, k'a ye Muhamadu ci, hudan wa mubashiran wa naziran. K'ale ye Muhamadu ci ka Muhamadu kɛ n ye Muhamadu ci le ka na mɔgɔw nisɔn, ka mɔgɔw kanda ka taa sira tilenni kan, ka tila ka Muhamadu kɛ nisɔndiyalibaga ye adamadenw na, ka tila k'a kɛ mɔgɔw bagabagabaga ye. Ala ye Muhamadu ci o de kama. Alihamudulilayi, c'est à dire valeur min bɛ kiraya la, o kiradenw, a ye nin dabila, a ye nin kɛ, kiraya valeur le k'o ye. Bon, foyi tɛ dugumakolo kan, waliju tɛ dugumakolo kan, Ala ka mɔgɔ ɲuman tɛ dugukolo kan min ka baara ka bon komi laselikɛlaw, wajukɛlaw. O foyi tɛ dugumakolo kan bi. Ala ma foyi dan ka danni na min ka valeur ka bon dugukolo kan ka tɛmɛ olu kan. A bɛɛ la bi, duɲɛ bɛɛ sɔnna cɛ kelen min ye bi, Ala sɔnna k'o d'aw maliyɛnw de ma. Mais kana ye ko Mali ma se ka basigi. Bon, an b'a fɔ dɔrɔn, Ala mako bɛ tuma min na, n'o tuma ma se. Mais n'o tuma sera, karamɔgɔ bɛ faamu. Ni karamɔgɔ faamuna, sa seconde kelen ko nin bɛ nɔgɔya. Donc an bɛ min yiri maliyɛnw fɛ, ka se ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔn, gbɛrɛ nin bɛ se ka bɔ yen bi. Mais karamɔgɔ ka kuma, n'i ye kuma ninnu ta k'a ta k'a filɛ, i bɛ taa sɔrɔ kuma nin bɛɛ bɛ boli mun kan? Ko silamɛw ka bɛn, ko silamɛw ka bɛn. Bɛn yɛrɛ fana kɔnɔ, juguya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, ka tila ka kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye, karamɔgɔ ka laɲini bɛɛ le ye nin ye. Bon, n'i ye kiraw fana ci kun filɛ, Ala ko di? Ale ye kiraw cira, ale ye Muhamadu ci mun kama? Ala yɛrɛ ko cogo di Muhamadu cili na? Ko inna arsalnaka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhamadu, ne m'e ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛnɛ sɔrɔli. E Muhamadu cila o le kama. Bon, hɛnɛ sɔrɔli sisan, o tɛ ko silamɛw dama le ka hɛnɛ sɔrɔ, hali kafiriw bɛ hɛnɛ sɔrɔ, hali mun tɛ ka seri, olu bɛ hɛnɛ sɔrɔ, diinɛ gbɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka hɛnɛ sɔrɔ, mun tɛ diinɛ gbɛrɛ la, minnu tɛ si la yɛrɛ fana, bɛɛ bɛ hɛnɛ sɔrɔ. Parce que mun na? Anw silamɛw mana jɔ an jɔyɔrɔ la, an ma dan sa. Minnu bɛ diinɛ gbɛrɛ fana, olu jɔra jɔyɔrɔ la. Hali minnu sɔrɔ min tɛ silamɛya diinɛ dɔ ye, olu jɔra jɔyɔrɔ la, u ma dan sa. Minnu yɛrɛ tɛ si la fana, olu jɔra u danbe kɔrɔ, hali ni silamɛya yɛrɛ tɛ yen. Bɛn bɛ na, hɛnɛ bɛ sɔrɔ, bɛn bɛ na, hɛnɛ bɛ sɔrɔ. Bon, n'i y'an karamɔgɔ fana filɛ, karamɔgɔ ka kuma bɛɛ bɛ nin de kan. A ko diinɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. I bɛ min na, ko tiɲɛtigi dɔ ye bani, ne ye ansaru le ye, kɛ ansaru tiɲɛtigi ye, k'a sɔrɔ i kana ansaruya dileki don k'a sɔrɔ ni a jogo tɛ e la. Ne ye tijaniya ye, kana tijaniya dileki don k'a sɔrɔ a jogo t'i la. Ne fana ye kerecɛn ye, kana kerecɛnya dileki don k'a sɔrɔ a jogo t'i la. Tagabolo nin bɛɛ bɛ ten. I bɛ min na, ko tiɲɛtigi ye. E yɛrɛ min t'a si la fana, kɛ hɔrɔn ye bani. Kabini silamɛya yɛrɛ tɛ yen, hɔrɔnya bɛ yen. N ko silamɛya san 11 de kɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ kira bɛ yen ka na laseli kɛ. Mais o don na, seri tɛ yen, foyi tɛ yen. Mais bi, an y'o le minɛ bi k'an bolo bɔ tɔw la. Tant que n'i bɛ ka seri ka ban, a bɛ ko bɛɛ kɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn. Bon, bana min yɛrɛ b'an kan bi, f'an ka kɔsegin ka jogo nin yɛrɛ fana. N'i y'a filɛ, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, Ala yɛrɛ wasola n'a ye mun na? Ko innaka la ala khuluqil azim. Ala wasola ni Mamadu y'o de la. Donc adamaden yɛrɛ belebele fɛn bɛɛ ye min ye, o de ye jogo yɛrɛ ye. Sinon n'i ye jadi min filɛ, an bɛ jadi min na bi, an b'a fɔ dɔrɔn, c'est à dire tuma dɔ la min, bon, minnu b'a jadi la, olu yɛrɛ ko k'olu bɛ ja, olu bɛ ka Ala taala ka diinɛ de dɛmɛ. Bon, mun bɛ ka fagali ko k'u bɛ ka Ala ka diinɛ de fana dɛmɛ. Bon, n'i y'a ye hali bi ɲɔgɔn faamubaliya bɛ yen. Bon, an ka hakili to jogo nin de la hali bi. Sinon silamɛya kɛbali tɛ o. An bɛɛ bɛ bi tagabolo nin bɛɛ bɛɛ sera ko tigi tɛ yen fo Ala, bɛɛ sera ko Mamadu ye Ala ka kira ye. Mais mun kosɔn Mamadu nana ka na kɛ dafɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye, mais hɛrɛ ma sɔrɔ nin kɔnɔ tugun. N'a yira ko tuma dɔ la adama dɔw bɛ bin ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn madimi, k'a sɔrɔ an bɛɛ ye jamana kelen mɔgɔ ye, hali silamɛya yɛrɛ kana sɔrɔ a la fiyewu. I sigiɲɔgɔn, Ala ye hakɛ dɔ bila hali silamɛ yɛrɛ ni kafiri cɛ. I sigiɲɔgɔn kafiri, hali n'a tɛ seri, a tɛ kɔrɔn fantɔ fiyewu, Ala ye hakɛ dɔ bila i n'a cɛ. Bon, ale ma i man ka min kɛ fana, hali ni kafiri le, hali i ka bɛgan bila tɛ i ka lu kɔnɔ, Ala ye hakɛ dɔ bila i n'i ka bɔgan cɛ, kuma tɛ adamaden yɛrɛ ma. Donc an bɛ min ye silamɛw yɛrɛ fɛ o la, bɛɛ ka jija, an ka hakɛ ye min ye nin diinɛ kɔnɔ, bɛɛ ka jija k'a place fa. N'an y'an bɛɛ place fa, laɲini yɛrɛ ye min ye, o bɛ sɔrɔ. Ka da an ka sanga yɛrɛ koronin kan, ani an bɛ waati belebele min na, aw ye taamadenw ye, aw ka dugawu bɛ jaabi. An bɛ dugawu ɲini aw fɛ, ani kuma laban ka kɛ jamana ye ani mawulududenw, ka kɛ diɲɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ Ala le tando ka Ala barika la. Bawo an bɛ dugawu kɛ Mali, ka tila ka dugawu ɲini Mali fɛ. N'i y'a ye an bɔra an ka jamana la ka na yan, an nana fɛn dɔ de kama. An nana dugawu ɲini de la, an nana barika ɲini de la, an nana dalu ɲini de la, an bɛ se ka min yɛrɛ lakari Ala taala ɲɛna sini. O de y'an bɔ an ka so kɔnɔ k'i jɛ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ, k'i ka nafolo da ka don i kun, ka transport bɔ, ka wuli ka bɔ jamana ka na fɔ yan. An nakun y'o de ye. An nana dugawu ɲini olu minnu fɛ, an bɛ tila ka dugawu kɛ olu ye. Maa tɛ bonya dugawu ɲinini ma maa ye, maa fa tɛ bonya ko dugawu tɛ se ka k'i ye. Kira yɛrɛ tɛ bɛ dugawu ɲini sɔbɔ fɛ, Ala ɲɛma ni kisi b'a ye. Donc an bɛ tila ka dugawu k'u ye hali bi, an b'a ɲini Ala fɛ ka basigi don jamana nin kɔnɔ, yarabi Ala k'o le k'an ye. Ka jamana nin yɛrɛ denw bɛɛ kiri ma, yarabi Ala k'o le k'an ye. K'a to u ka se ka ɲɔgɔn faamu, yarabi Ala k'o le k'an ye. An bɛ min yira maliyɛnw la, k'a lɔn fɛn min b'u bolo, anw bɛ ka ɲɛbɔ a fɛ, Ala ye anw jɛ a la. Siga t'a la dɛ, karamɔgɔ jugu hali a lani bɛ karamɔgɔ la. Ɔhɔn, mɔgɔ b'i juguya fɛn dɔ kan, k'a sɔrɔ n'i y'a bila ale b'a ta. Voilà, Ala y'o fɛnba di maliyɛnw ma bi, mais n'i ye se k'anw yɛrɛ ye ivoiriyɛnw ye bi, karamɔgɔ tɛ sukari k'aw fɛ yan. Aw bɛ nimisa la, c'est à dire o dimi tun bɛ anw ni ivoiriyɛnw la bi, mais parce que munna n'Ala tɛ y'a kɛ anw fɛ yen, an kan ka min kɛ, anw ɲɛ b'o la. Mais alihamudulila, Ala y'an jɛnɛ k'a di aw mun ma, an bɛ jɛn ka a barika ɲini hali n'a bɛ aw fɛ yan le. Mais ni an bɛ bɛna min fɔ ni maliyɛnw masa kɛcogo la, a laban laban an bɛ sɔn karamɔgɔ a ɲɛɲini ka taga ne an fɛ yen dɛ. Mais ne taalen a tɛ sɔrɔ dɛ. Ni Ala yɛrɛ sɔnna kan ka taa mawuludu k'an fɛ yen sisan, ni Ala k'o latigɛ, tuma dɔ la n'aw mana ye n'a tora n'u fɛ yen, a kana jigin an na koyi. Parce que ni belebeleba bɛ belebeleba ɲɔgɔnna bɛ yɔrɔ min na k'a ma se ka faamu, a ka gbɛrɛ, a ka bon hakili ma. An bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna, u bɛɛ ka karamɔgɔ faamu. Karamɔgɔ m'a fɔ ale, a m'a fɔ a den, a m'a fɔ a muso, a m'a fɔ maa si, a m'a fɔ ansaru yɛrɛ. A ko duɲa le, a ko mɔgɔw ka bɛn fitira in ka se ka dabila cogo min na. Tiɲɛna, an b'a ɲini Ala taala fɛ faamuko ɲuman, yarabi Ala k'o de d'an ma. An b'aw yɛrɛ fo, ka télé baarakɛbaaw fo, ka dugawu caman kɛ karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya ye, ka dugawu caman ɲini u fɛ, yarabi Ala ka don n'u jugu cɛ. A b'aw ɲɛni anw de ka kɛ cogo min, yarabi Ala k'an kɛ ten. An ko an b'a dɛmɛ diinɛ dɛmɛ n'an ni n'an ka nafolo ye, ale y'an ka sɛdi nin diinɛ na k'a min an ɲɛfɛ, yarabi Ala k'o de k'an ye. Ka fɛn fɛn bɛ an na n'o bɛ an ni Ala cɛlaw cɛ gbɛrɛ, yarabi k'o bɛɛ bɔ an na karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn, yarabi Ala k'o de k'an ye. A b'a fɛ an ka kɛ cogo min na, yarabi Ala k'an kɛ ten. A b'a fɛ an kɛ cogo min na, yarabi Ala k'an kɛ ten. Aw mun yɛrɛ bɛ baara na, yarabi su ni tile a tɛ sunɔgɔ, surtout l'heure na ɲɛsuma tɛ yen, waati bɛɛ a degunni de ka mɔgɔ sɔrɔ baara nin bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Télé baaraso kɛbagaw ka tabila sanfɛ fo dugu ma, an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'a buru mɛn baara nin na, baara nin yɛrɛ nafa ka d'a ma duɲa ni lahara, yarabi Ala k'o de k'an ye. Ansaru kelenkelenman bɛɛ, an bɛ dugawu k'u bɛɛ, ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. An ye ɲɔgɔn kan duɲa kɔnɔ, ka taa an kan kɛ ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn harijinɛ kɔnɔ, yarabi Ala k'o de k'an ye. An ka diɲɛ Ala kana dan duɲa nin ma, kira n'a somɔgɔw kosɔn. Hakɛto bɛ na sɔli ala Muhammad salim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden TV Sirifila lajɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la. Kɔrɔfɔ daminɛ, n y'a fɔ aw ye cogo min, nin tun ye an karamɔgɔ de ye, Sheikh Fadel Yahya Sangare, ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan, Kɔrɔkɔ marabolo kɔnɔna na, u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Jara village. An bɛ Jara ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la, fo ka taa se Jara SP ma, ka taa se Wayirekaw ma, a n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen, ka Ivoirien bɛɛ lajɛlen fo inshallah Yahya Sangare tɔgɔ la, k'a fɔ sigida wɛrɛ caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an na. A k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. Maa min bɛ kira fɛ. tɛ Mamadu fɛ, ne tɛ fɛ diɲɛ na Mamadu. Ala kira bangena. Abudulayi de kira bangena. A bangena. An ba Aminata de kira bangena Muhamadu. Ala kira bangena. Minnu bɛ kira fɛ, a tanu filɛ. A bangena. Makankalu denkɛ kira bangena.